Bi ye jumadon ye février kalo tile 13 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni se telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale ye baara kura dɔw boloda kunungo alamisa don février kalo tile 12 san 2026 in na ni baara in bɛ tali kɛ min ye an ka marabolo n'o ye gouvernement ye o yɛlɛmali kan awa a yirala k'a fɔ min ye minisiri kuraw ye olu donna min ye marabolo kɔnɔna la kɔrɔlen dɔw fana olu tora u nɔ na awa ni kunnafoniya in kɔni dira min ye jamana ɲɛmɔgɔyaso o forobaakalatigi n'o ye Dr Alfuseni Jawara an ka jabaranisoba ale sanfɛ n'o ye ORTM ye. Halisa yɛlɛmali bolo kan gouvernement o kɔnɔna na n'o ye remaniement ye a jirala k'a fɔ fɛn min ye Général Sadio Kamara ye ale ni Général Ismaël Wage fo ka taga se Aluseni Sanu ma olu kɛra ministre d'État ye gouvernement kura in kɔnɔna na. Sigikafɔ min bɛ to ka kɛ san o san ayiwa bana min bɛ yen ni bɛɛ b'a dɔn ver de Guinée la ale kɛlɛli hokumu kɔnɔna la ayiwa sigikafɔ kɛra ɲɔgɔn ye kɛra san 2025 min tɛmɛna awa programme min bilalen bɛ ale ko kan sigikafɔ kɛra o kan baaraw ɲɛmɔgɔya kun bɛɛ bɛ an ka minisiri bolo min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ani buna hadamadenya ɲɛtaa kunna ni o ye Asan Bajalo Ture ye. Kunungo alamisa don février kalo tile 12 san 2026 segukaw fɛ yen nɔ baara dɔw dayɛlɛla nin y'a tako 34 ye a bɛ tali kɛ awa min ye office de la haute vallée du Niger babolo min n'o bɛ Mali cɛci n'o ye ba joliba ye awa ale bɛ sɛnɛ yakubayali la an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la office du Niger ale kɔnɔna la ayiwa ba joliba bɛ se ka nafa min don an ka sɛnɛkɛlaw ma cogoya min na awa o san 2025 o baaraw de dayɛlɛla nin y'a tako 34 ye. Nin wagati in na an b'an kun da kɔkan kibaruyaw kan min ye Alizerikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ale ye yamaruyaw di kunungo alamisa don février kalo tile 12 san 2026 k'a fɔ a ka lasigiden min sigilen bɛ Niger jamana kan ko o ka segin ka na ayiwa a ka jamana kɔnɔna la ni yɛlɛmayɛlɛmani min filɛ nin ye nin ye Niger jamana ani a sigiɲɔgɔn jamana Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra k'a fɔ min ye jamana fila ko fɔ ɲɔgɔnkɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min mɛnna ni bɛɛ lajɛlen makunnen don ni bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn filɛ i n'a fɔ patikolonba jɛ. Farafinna keleya tɔnba ale y'a lase a ka bataki dɔ senfɛ min kɛra bɔlɔlɔ min n'o o tɔgɔ n'u ko a ma ko X k'a fɔ k'u bɛna maakura dɔw sugandi olu baaraw bɛna daminɛ maa minnu bɛ yen n'u u ka baara bɛna ɲɛsin bɛn ani lakanako ma farafinna keleya tɔnba kɔnɔna na n'o ye Union africaine ye awa u ka mandat yɛrɛ o bilalen bɛ san 2026 ani san 2028 o de ni ɲɔgɔn cɛ o maaw de bɛna sugandi minnu bɛna bila awa bɛn ani lakanako kunna Union africaine n'o ye farafinna keleya tɔnba ale kɔnɔna la ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.